Amunu mega bi Mali flɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ladɔnya k'a fɔ ni bi Mali ka kunnafoniw waati ye. Bi ye décembre kalo tile 4 ye san 2024. An b'a fɔ na aw ka bisimila bi Mali ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Yala an ka don a kɔnɔna na kunnafoniw olu da ɲɛ kumabaw filɛ nin ye. An b'a ladɔnya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni décembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen 2024 kasara min ye laginɛkaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna Zerekwere u ka ntolanci yɔrɔ min ni a bɛ wele ko stade 3 avril i k'a dɔn k'a fɔ ni maa caman ni tora a kasara la fédération comité exécutif bɛ FEMA foot kunna Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Mali balontannaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin ayiwa Laginɛ jɛrɛjɛkulu min sigilen don olu ka balontankow kunna i k'a dɔn ani maa minnu ni tora la o somɔgɔw ye ka kɛɲɛ ni nin gɛlɛya ye an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ sa Ala ka u nɔgɔya. N'an bɔra yen an b'a ladɔnya k'a fɔ hinɛ ɲɔgɔnya na an ka jamana kɔnɔna na Mali farajɛla faga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin maasurumaniw ma o dɛmɛ ninnu min bɛ tali kɛ balow la ani moto olu bɛ a la a kɛra kunungo décembre kalo tile 3 san 2024. N'an bɔra yen an b'a ladɔnya k'a fɔ an bɛ taa an ka marabolo naaninan n'o ye Segukaw fɛla ye kɛrɛnkɛrɛnna Segukaw ka kalansoba min bɛ yen n'o ka université ye o amphithéâtre kɔnɔ kunungo min bɛ tali kɛ kalo min yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don sida yɛrɛ kɛlɛli la o baaraw ninnu donna yen nɔ awa kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa a ɲɛmaa tun bɛ ale bolo nka a ka ciden tun bɛ ka jɔyɔrɔ fa ye fo ka taa se minisiri caman ma an da bɛna se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsɔ aw ye. N'an bɔra an b'a ladɔnya k'a fɔ Mali premier ministre i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye général de division Ablaye Mayiga n'ale fana bɛ mara caman boli kunna a ye maa dɔw bisimila an ka jamana kɔnɔna na n'o y'an ka jamana cakɛdabaw o ɲɛmaa dɔw ye ni Ala sɔnna an da bɛ se o fana ma. Min bɛ tali kɛ Kitakaw fɛla la an b'a kuncɛ ni Kita ye k'a ladɔnya k'a fɔ nin kɔni ye kabako ye min kɛra Kita ayiwa bi araba décembre kalo tile 4 2024 ka d'a kan ayiwa min bɛ tali kɛ Kita gare la compagnie dɔ kuru kɔnɔ o ɲɛgɛn kɔnɔna na den dɔ suyera ye den ye den cɛmannin ye ni Ala sɔnna a ma an da bɛ se ale fana ma an b'a fɔ aw ɲɛna nin tun ye kunnafoni da ɲɛ kumabaw ye aw y'a bisimila sɔɔni an bɛ wulawala ka se aw ma. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kunnafoni ɲɛbilaw la k'a ladɔnya k'a fɔ gɛlɛyaba min ni o ye laginɛkaw sɔrɔ ni a kɛra kari tɛmɛnen décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 u ka sigida min ni a bɛ wele ko Zerekwere o ntolanci yɔrɔba min ni a bɛ fɔ a ma ko stade 3 avril i k'a dɔn k'a fɔ ntolanci sen fɛ maa caman bunena a ni la maa caman kɔni jɔgina ka kɛɲɛ ni o waleya ye ayiwa min bɛ tali kɛ comité exécutif min bɛ FEMA foot kunna Mali kɔnɔ ani Mali ntolancilaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin jɛrɛjɛkulu min sigilen don Laginɛ balontanko kama ani maa minnu tora a la olu ka denbaya u ye dugawu kɛ ka ɲɛsin u ma i k'a dɔn k'a fɔ awa walejugu min ye nin yɔrɔ kofɔli sɔrɔ min kɛra kari tɛmɛnen décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 o la a kɛra yɔrɔ min na sa o ye Zerekwere ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ suma minnu tɛ dɔrɔn Ala ka lafiyaw kɛ. N'an bɔra yen an b'a ladɔnya k'a fɔ hinɛ ɲɔgɔnya nasiratigɛ la ayiwa décembre kalo tile 3 tɛmɛnen n'o bɛnna kunungo an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Mali farajɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta a ye balow ani motow a y'o di faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ maasurumaniw tɔgɔ la a y'o di olu ma n'i y'a lajɛ nin bɛ ka kɛɲɛ ni hukumu kɔnɔna ye o ye jamana ɲɛmaa ka waleɲuman min kɛ jamana kɔnɔna na ayiwa son excellence général d'armée Assimi Goïta ale min ye Mali jamana ɲɛmaa ye a ye nin wale in kɔni kɛ ka kɛɲɛ ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ lujurabaatɔ olu cɔla don kelen bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ n'olu bɛ décembre kalo tile 3 ma san o san o baaraw bɛ kɛ o la n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ jɛrɛjɛkulu 100 damadɔ bɔ ayiwa min bɛ mɔgɔ surumaniw tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan u kɔni ye ayiwa ni hɔn kɔni sɔrɔ min bɛ tali kɛ balow la ani motow ni lajɛ in kɛra tarata don décembre kalo tile 3 san 2024 a kɛra ayiwa bolibana jɛrɛjɛkulu min ni u ka sunba bɛ yen nɔ komi tora la Bamakɔ district kɔnɔ a baaraw kɛra nin nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka conseil spécial n'o ye ka ladiriba kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale tun bɛ yen nɔ min ɲɛsinnen don a ka dɛmɛw yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye Agib Danbele ye o tɛmɛnen kɔfɛ Bamakɔ awa gouverneur i k'a dɔn k'a fɔ ale tun bɛ ka taa se sigida ɲɛmɔgɔw ma ani jamana ka lasigidenw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan awa nin fɛn minnu dira n'i y'a lajɛ i tun bɛ tali kɛ fɛn min na o tun ye awa balow ye n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ makɔrɔni na tulu ka taa se awa motow ma moto 10 o tun bɛ a la awa minnu ye senfilaninw ye
o kɔni ɲɛsinnen don i k'a dɔn k'a fɔ awa maa minnu ni olu ka taama ka gɛlɛn kosɛbɛ ka di olu ma n'i y'a lajɛ madame Kadi Bari ale min ye ayiwa i k'a dɔn mɔgɔ surumaniw olu ka ɲɛmaa ye a ye a ka nisɔndiya jira nin ko la kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma n'o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ye ka d'a kan u ye hakilina min ta ka ɲɛsin maa surumaniw ma ko a diyara u ye kosɛbɛ u ye a jira k'a fɔ ayiwa min ye tali kɛ Agib Danbele la olu ye conseil spécial ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ale ye kɔrɔfɔ ta i k'a dɔn k'a fɔ k'a yira k'a fɔ hakilina jiginna nin hakilina ye k'a bɛ don hukumu kɔnɔna na o don i k'a dɔn k'a fɔ hali bi wilayaw bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale y'a kanu cogo min na n'an bɔra yen i n'a fɔ an y'a da aw tulo kan cogo min na ayiwa kununko min bɛnna décembre kalo tile 3 ma san 2024 awa Segu Daka gun kan n'o ye tali kɛ kalo kɛrɛnkɛrɛn min ni a ɲɛsinnen don sida bana kɛlɛli ma a baaraw min donna amphithéâtre kɔnɔ awa Segu o kalansoba la n'o ye université ye n'i y'a ta k'a lajɛ ka mɔgɔw lafaamuya walasa sida bɛ se ka bɔ a bana jugu la cogo min na Mali kɔnɔna na nin ko in labɛnna ka kɛ jɛsiri 4 u bɛ wulikajɔ min kɛ kalo décembre kalo la ka se ka bana cɛjugu ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ n'i ye a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ale jɔyɔrɔ faba o tun ye général Mohamed Alpha Diaw ye ale tun ye ka Assimi Goïta k'ale jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan nin baara min kɛ n'a ɲɛsinnen don sida bana kɛlɛli ma awa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na yan wani fɛnw la bɛɛ lajɛlen bolo bɛ kun filanan a baaraw kɔni min donna Segu a kalansoba n'o ye université ye o amphithéâtre kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o min bɛ Segu yɛrɛ faba ko fɔ n'i y'a lajɛ jamana ɲɛmaa ka ciden maa caman tun bɛ a nɔfɛ minisiriw la o la ministre min ɲɛfɔ don an ka kɛnɛ ko ma ani wiriba n'o ye ministre colonel Asaba Diallo Touré ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa sɛbɛn ɲɛfɔ don an ka bolimako an ka bolimafɛnko ma ani sarabako madame Dangele Madina Sisoko ale tun bɛ a kɛnɛ kan ani PG Nuvu n'o ye Mahmoud Kasoge ale fana tun bɛ ka taa se kalanko ministre ma n'o ye Amadu Si Sawanɛ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ministre min ɲɛsinnen don musow du ani ayiwa denmisɛnw ka yiriwali ma n'o ye madame Jara Jɛnɛba Sanogo ale tun bɛ a kɛnɛ kan denmisɛnw ani farikolo ɲɛnajɛ ministre Abdul Kasim Fɔnba ale fana tun bɛ fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies o ka ciden min ka jamana kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ale fana tun bɛ n'o ye Kasim Janɛ ye a yɛrɛ k'a fɔ san 2024 ayiwa o tun baro se tun bɛ min kan o don ye k'a fɔ an ka sira kelen kan hadamadenya hakɛ la o tun ye baro se ye n'i ye a lajɛ ayiwa o ye nin ye an ka se k'an banban ka hadamadenya ka hakɛw k'olu bato hadamadenya kɔnɔna na n'i y'a lajɛ an bɛ don min ye ko bi diɲɛ kɔnɔna na a bɛ san jiri ka bɔ min bɛ tali kɛ sida banakisɛ la i k'a dɔn wulikajɔ bɛ ka kɛ k'a kɛlɛ walasa a bɛ se ka ban cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ a don u ye ɲɛfɔli kɔni kɛ sida bana kan mɔgɔw bɛ se ka sida bana dɔn cogo min na ani mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'o ye nin bana juguba in ye o la n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔna na n'i ye a lajɛ i n'a fɔ u bɛ a fɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ min ye tali kɛ kɔrɔtɔ min ye o bɛ Nations Unies tɔgɔ la n'o sigilen don an ka Mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye Janɛ ye ale y'a jira k'a fɔ maa 39 ayiwa diɲɛ kɔnɔ ko bana cɛjugu in b'o la n'o ye sida ye o tɛmɛnen kɔfɛ ko o la maa 25 6 ayiwa ko u bɛ farafinna bunakun kan dɛsɛbɛn tɔ min bɛ yen ni a ɲɛsinnen don kɛnɛ ko ma n'o ye OMS ye ale ye a jira k'a fɔ maa 130 bonyɔngɔ olu i k'a dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen fara bana cɛjugu in fɛ n'o ye ayiwa VIH sida ye n'i ye Mali ta k'a lajɛ maa 110 ayiwa i k'a dɔn ko bana cɛjugu in bɛ olu la sa denmisɛnnin bi jɔ maa 6,500 la ko sida banakisɛ b'olu la ko n'i ye jateminɛ kɛ maa 1,500 bonyɔngɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni balola ni sida kɔni ye ko de y'a to an bɛ don min ko bi i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen u bɛ ka wulikajɔw kɛ walasa ni nana kofɔlen a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na hali n'a ma ban pewu bɛɛ bɛ se ka jigin ka bɔ a la cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa ayiwa VIH sida ala ka duga ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na. n'an bɔra yen an ka ɲɔgɔn k'a fɔ Mali premier ministre ni o fana ɲɛsinnen don mara caman bɔli ma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye maaba dɔw bisimila kunun tarata décembre kalo tile 3 san 2024 o maa min na Mohamed Abdiker ni ale ye i k'a dɔn k'a fɔ direction générale de l'organisation internationale pour la migration n'o ye ayiwa tɔnwadenw n'o bɛ tɔnwa kɛ i k'a dɔn olu ka jɛkuluba o ɲɛmaa dangan don a ye o bisimila nin taama in bɛ kɛ ka da hukumu kɔnɔna na o ye i k'a dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu bɛ minnu salo dɔ la ni jɛkulu dɔ ye ayiwa AEC jamanaw kɔnɔna na n'o ye Mali Burkina ani Niger a taama in daminɛna u fɛ nin kalo tile 2
abe kunje kalo klena no re biye ba fla ani ngwana nani namora ye amala dina ka fo ni ne talike our commission politique de MD o taku bigondo ani klena e ka do association Amadou Konate ale ni RD AOC o nwa damudo wa ta banu awa mari de naka o ka nyema bado ale be laje ko ne keneka o laje taku bigondo ni klena e ka do ka fo no commission de politique générale CPG ani organisation mondiale des douanes no e douane ka jekulu ba jien kono o laje taku nani bigondo ni klena Amadou Konate ale be o keneka adana nani kalu nkle saba abe kunje décembre kalu nkle duru ba fla ani mwa nani abe ka yoro nasa o cap de bonne espérance o be Afrique du Sud no frapna o du yavaye o be o konana ma ko fele na o be anofe tamu ina fo akadre de cabinet ani aka assistante ni ngoni yesne do ikado ka fo fere joloma a commission politique générale ikado ade ne ko di yuka la jeta ko fofolo ke o kera no kalo samba kile kelo kondo biro vla ani sheki asira senga wasa ikado ka fo ye jago hagane dati o folo wasa jago hakili fale ikado bara bise ka nyabulo chugomena ne aiwa OMD o bara bise ka nya chugomena o bara ko tedi feminga o ye fere na ga sabe ka se OMD ka bara ko ringa ya ne ga ke aiwa lena jero konita wala sa ga hakana ni ta rubuga wala chugo mina ga bara ni okoro na wala jebe kunje fa fa uru ya vala ni kale kile duru samba fla ani mwani nani afo awe na chugo mina ngo bi kita mara konnana bi bisa mo kalo kile nani samba fla ani mwani nani kama ko ni kera nino compagnie bado kuri kona kita garla ikade ni gol grade bal bankoye awa nyega ndi awa taka sai mbika anyega konnana dole tara do no vaje kala do ye awa ko abata awa nyega na tala o tara soro dendo be nyega ngono ndi aywa kabi akoni nyira ye chibla police la ko ani sapeur pompier ma o ko nana ka den ko ni nabo den ko ni e chemanie alabale mamna uyabla awa kita amerika boloka ikado kafo aywa ola kenenga mime talike saperu la kita no sanogo na kamgo ye uyu chesri kosebe anga fuli ani wale meno beka tu yera ikado kafo ni ne kera so madaina kita compagnie bado kuru kono kita garla ame do ke dinyesa nga ukafola aywa ikado kafo mami ko ni awale ke no musula kaye o ko nguna te maseka do nga mo sigale do mina o ko ni tamakela do biseka ka aye o ko ni sigaye nga privilege matike folo no tanga jamana koga kala igado ka fo ameta Niger o ni mali tengu jamana ye awa ni talige France la o ka chakada do ben no ni wele ko orano o ye gratuita ka nyesi Niger ma ka ira ka fo o ka barakero do be ko Niger ko ni o ke utai ni ata kalaje Niger fono o ko aywa chakada do ben no souhaiter Somalie igado ka fo ni ale nyesi do jugola na fo ma ni Fransika chakada mega barake Niger ko nye abloka ya moria konana Fransi ko ne o jiragi taka nye suma na ka chakada yi le do fendo yi o ko ne o ba wala fa na fabsika sura la chugomina ni la ni ko fa ko ne la sera bi araba décembre kalo kile nani bafla ani mwani nani akera profondi sara chama ve aywa Fransi e jamana e konana o to na ka bla ya tan se jamana konana Sewale jamana nyema ibado ayo foli ani wala imando ko taka nyesi député kura munu ni orudo na ka assemblée kono ni ga assemblée nationale a député ta ani duruna ndo ibado akran tenene décembre kalo kile fla samba fla ani mwali nani ayo foli ta krele na ko nyesi assemblée nationale anyema kurama ne malki jaye ibado ka fo ale tuye ministre ne ko nyesi ndo ka soko ani awa straba kuma uga jamana kona foka ta se sabela kuma foka ta se aywa barawro mo ka jamana kono ko ale de tinye oye wo de no ko bi Senegal jamana nyama aye ko frife ani aka aywa maubele jere aywa ko ko nga barake wo tele ko fe uka la jo uni assemblée nationale no wasade wo ubi to de nyamolo ka se ka barake beje foka ile ohumu konana wo tele ko fe aye ayra ka fo sika fo ukanga ke uni jamana chakeda boni nyanje wala sa ukeme ka fere munta Senegal yele wala o baro bisega do bamana chugomina
o tɔgɔ ka bɔ yen nɔ an b'a kuncɛ ni Laginɛ kibaruyaw ye o y'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na décembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2024 awa stade du 3 avril la Zéligoro Laginɛ jamana kɔnɔna na drapeau dɔ sen fɛ binko kɛra f'a kɛra sababu ye maa 56 olu donna u ɲɛ la nka ni den yɛrɛ ko bi jateminɛw y'a jira k'a fɔ awa maa caman fana jɔlen a ko la awa i k'a dɔn kunnafoniw sɔrɔla kunnafoni minnu awa olu sɔrɔla an bɛ waati min ko bi o y'a ye k'a fɔ ko dɔ kɔni farala maa fatu tile kan ko maa fatulen bɛ t'i jɔ sisan maa 135 ko bɛɛ lajɛlen kɔni n'u tora a ko la ni kunnafoni sɔrɔla awa i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman fɛ minnu bɛ hadamadenya hakɛw k'olu lafasa i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye a kibaruyaw di o bɛ tali kɛ TV5 du monde ka lasigiden bɛ Laginɛ kɔnɔna na n'o ye Abdramane Ba ye ale fana y'a perepere latigɛ an bɛ dugawu kɛ sa minnu tora a ko la Ala ka baarada nɔgɔya hali minnu joginnen don n'u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la Ala ka lafiyaw kɛ ayiwa aw ɲɛ garisɛgɛ ni aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye kunnafoniko la bi décembre kalo tile 4 san 2024 aw ka kunnafoni di sira kan n'o ye Bi Mali ye o de ye nin ye an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ni aw ye kibaruya ninnu lajɛ aw ka jija k'a yɛrɛkɛ wa an mago bɛ aw ka ladilikanw na walasa hali bi aw de bɛ se ka wasa cogo min na kunnafonikow la k'a lase aw ma Bakari Kulubali aw ni ce aw ka ɲɛmada n'a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ